أعوذ برب العرش العظيم من شر وسواس الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل يا أيها المضمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا وزد عليه ورتل القرآن ترتيلا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على من لا نبي بعده سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله طاهرين المعصومين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبديت بشير في الله جبوا أمبدو كرامانتو يالا كدل الله في الله كهنا ناكا كيشا ناكا بركة الله كوجدينا نوكلنجلنا بلا جلنكا. أما في الأبوكا إميشون مندي سانفه إميشون ميناس وانترا كرن كرن لإحياء شهر رمضان نكالو بلي بلي نينما يالي كما wala sa amse ka kalo intona bo chugomi ni o ye sungalo kalo belebele yin kalo mi ala ya fsa manchiya anyona cha mai o koso anga bima welele mi mena blasrali ke kan la donia o ye an karamogoy kabo Mali Bamako Badalabugu e Sheikh El Fadil Mahmoud Gaila commerçando blasrali ke la fenendo sabu karamogo bado mi abi la selu ke fan chaman fe abina ambla sarabi ni walanda mi uti walanda wara o ya mi sanga mi ra la ko wati beni akumado sungalo kalo belebele afam be horoma ya afam be bonye ka damine atle folo la fo atle laban nga ala mako danku kenye na fora ko san kalo tan flay korona ya fan ko nani be ala ko e horoma kalo o na fora ko sungalo fene bela jele bonye kalo kadonga fo alakiraba ya tla kata tla yoro belebele sabala tla yoro tan folo tan fulana tan sabana okmana fe anga bikuma bina boli femi kan o tan laban ashru la wakir sungalo shu tan laban walma atle tan laban fusamanci ya munumbe wala aka baro bina boli ninka ga yana aka do walanda in kono amina foli blala aka na ba jamafu assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mukhtar ami refo iga chesirla ame sirfula lame baga bela jelen fo Mali kono ani Mali koka kerenkerera manga chokorba fo no yanga shekuye Usman Sirif Madan Haidara no enere korke men denge fo no ye Sheikh Amari Tijani hal nasra masonga diyama men dem so fo no ye Nafisatu ye ame fami mo bela jelen fo alhamdulillah amena do walanda kono la inshallah. Laylatul Qadr kuma fa ma fa ka don mun yara do na ya don fene ni mami ye shu yin fene soro o tigla mo ka baraje jumai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Alhamdulillah gani yin ngari nyana ko sobe kada ka Laylatul Qadri alere na tuguji kuma chama mela kali tafsiru kon la ni ulaje ko la kira sallallahu alaihi wasallama ayala kala amantonye ay Suleiman nga fanga fuye ka Zulqarnain nga fanga fuye donc abe jira ka fo Suleiman nga fanga kale bena kalo keme dururima kele keme duru Zulqarnain fanata bena kalo keme duruma o fula mana faranyonga o kalo bakele ko be kalo bakele ma donc ala kira wole la kali sababu ye u dabal bana u ni sira ga bara minke ku ko amenu nga baraji nyona soro tuji o temelen ko fe mo mere bela kartu Shamsun ko koyes mogori ale kalu bakele nike kalu bakele abe jahadi dike Allah taala dongodo abe jugu kele wa abat le bela jelen sunfana donc ala kira sallallahu alaihi wasallam awde ga bara la kali akelen wala bara la kali sabaw kabako wara yala am sigani ga bara nyona soro tuji ko la Laylatul Qadri dira islamuma o temelen ko fe o be mo wore mi nga bara kali ko mo nani tumbe amo nani bela jile ku yesam bisegini balu o sam bisegini ke ala batula mo sam bisegini balu o sam bisegini ke ala batula o sam bisegini kon lala o madeli ga ala kota nye komini nyonje o lu madeli ga ala kota o ka bara fora sabawu ka bakoro ya ko sobe am segan nga bara nyona soro tuji o mo nani o ye mo juman to fola Ayub uye Ayuba to fola
ajuba bo ola ani zakariya fana bola ani yusha ibn nun o fana bala ani hazqil fana bola mo nani ko nunu mo nani ko nunu esam bisegi ni ge buga Allah taala batu o sam bisegi ngon la ko mala taala kota nye ko min nyonje ni mo fe kuma ni kaye ibta tafsir bun kasir laje wala ibta tabari laje uli be kuma chama fo ala ndama semima kada ka amega kuma in kunta suriyadi nayo sisan ka foko ni bela jere mana faranyonga angani sababu bela jere nyon faranyonga Zulqarnaini Suleiman ani anye mo min to fo sisan anga ko olu bere fora sababu sisan jorola amse kan nga bara nyona soro to gumna o kene ko Jibril jigina kana ala kirama sallallahu alaihi wasallam ako anana aye su kelendi ala kirana mantoma ni mo mi o su kelen nyana maya yo su kelen soro ibe jinun bela jeli nga baraji nyona soro o su kelen iba fa Allah taala ba fa Qur'an ko to gumna ako inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khairun min alf shahr ako igaro muni be la dunya muhammadu igaro ay Qur'an en jigi aya jigi mi aya jigi laylatul qadr ko lala iba fa Allah taala ba fa aya wera la tuguni ako inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna munzirin igaro kan ye Qur'an en jigi su kono mi su barka mai anya jigi su barka ma kono igaro ane son siranin ke bagay ako fiha yufraqu kullu amrin hakim ako obe konye bela jelena tige su min kon lala latige su imam ko latige su ko konye bela jelena latige kon la amran min indina ko konye re min bora on masayro inna kunna mursilin wa ane chidon ci baga fanay ay chidon ci baga mon ko so rahmatan min rabbik o hina de kabi mayro innahu was-sami'ul alim kalau talay masa melikelay wadoni masa fanadu o nasoro latige su ka foko Qur'ane jigino kon lala ka foko su kelen ko bebe kalo bakele ne ma su kelen dron ni ya soro abebe kalo bakele ni o jate be kalo bakele mare khairun ale ga fo ko ka fisaka teme odika mais su ni kalo bakele jate me o be san bisegi ani san saba ani kalo nani kalo bakele be orima mais ko ni mo me leta to kadri su kelen soro ale ka fisaka teme kalo bakele ka o donc ni mo mi nga bara fora sisa e mana su kelen doron ke ka su kelen soro e ka baraji ka bon ka teme oluta ka ni hakemi ala mo fanyere yala ga bon ka teme na kalo ba fla do san ba fla do ala taala mo fanye o gundo be ala taala yere bulu mais ni mo mi su soro itigla mo be kalo bakele baraji mi nga fsano ibo soro ako inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr khairun min alf shahr tanazzalu al malaikatu suun kon la fana femere ba kon la ko mele ko biji ka suun kon la tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha ko wajibir la rebu chela jibril la bu chela utayro bila jilna tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim wajigni magajere وتجي ويرما بإذن ربهم من كل أمر نكون يبلا جليان يكون من فسا سلام هي حتى مطلع الفجر وبكسي بوموكا وببركة بوموكا فوق تاسي فجر سكنة سليمة donc le talama يكون لا فين كرن كرن با من با كون لا وليلة القدر نيني ليلة القدر ني مغم ياسرو يبارا باسرو أم بلا جلين كانيني أنغاني سرو كذا كمونا an site wakati baye an sit mancha san biworo san biduru san binani mais ni ni su kelen soro ni o tan soro ga nyana ma kono dum wal may mano mo soro ga nyana ma kono yesan chamanke abe komi tle kelen kono la san bisegi ani san saba ani kalo nani e fen soro minga chanwe su kelen doron kono la ni sera ga nyana ma o ko baye عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه رواه البخاري بخاري ناني نارسان يكو أبو هريرة يالكلي
Abu Hurairah ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ni mami lailatul qadri sunyanama kasoro elimani alindo Allah taala la idalim ba Allah taala la ijigiba ka fo ala bi ga baraji fana dima ko Allah taala bi ga jurum be jafa min temera aba fo hadisa werla to Abu Hurairah alikirin aku man qama رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه رواه Bukhari fana nani ne tuguni ko Abu Hurairah ko kuni momi sungolo sujo limania koso kasori jigi dalimba ka kala taala ministra kala taala bi ka jurumbe yafa donc ni mami lailatul qadr soro ibeni baraji bayin soro way ka jurum fana bitla ka yafa tuguni donc ko bay an kan aminini donc ko mami mamburu ni yorina ni walanda in kono lala ambe usun soro ni yorina inshallah fa alhamdulillah Sheikh Mahmoud anye famu soro kusobe sisan lailatul qadri yere ye awala wala anye lailatul qadri fena nyina ma ya baga bi baraji mun soro idda dona o fenana mais sisan lailatul qadri ama fe ka don ale yere be shujmende la pour que anga sika a shu kerengere ka bo shu tola o shu anna chesri ka ko chamange wala sa ange be ama o kuma na fe shujme yere de do choy shu tan la bayin kono alhamdulillah rabbil alamin اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم نيكو كان ليلة القدر الصوفية دون بغو ني ابن حجر الأسقلاني نجي نو بخاري شرو بغي أكو دون بغو فرنيو ليلة القدر كمالا كو أبكاتاني سيغرما بيناني فرقو نيويا بيناني دون بغو فرو يكما من فو ليلة القدر كلنا كدا كمونا كوفيتين ليلة القدر نيم براجي با من فرالا ote fen fitini donc o nyini ni fana te fen fitini donc don mo fora nyon ko ala kaka chani sigiro ma binani we fo nyon ya min kala do ba fo ko tlimon wolon vla don mo do yaay ka fo ko lailatul qadri ke alibe ke tlimon kelen kon lala tlimon kelen don mo do yaay ka fo ko abeke mo wan sabakon lala don mo do yaay ka fo ko abeke mo wan duru kon lala do yaay ka fa ke mo wan wolon vla kon lala do yaay ka fa ke mo wan kon to kon lala kuma chama bala miteni be do yere ka be sambe de kono mais arisa uni kuma famiyaw olumna yirana abe min kon lala kada ka do ka be sambe kono do ka be tlita folo kono do ko tlita flana do ko tlita laba mais nanye adilatu jatemine ka kerenkeren ku bonyona amina famia abe mi yere kono arisa do minera ala kira sallallahu alaihi wasallam an ibn umar ahmad nananai aga sahih kon lala ako abla ibn umar ko kala kira ko sallallahu alaihi wasallam man qama mutaharriha man kana mutaharriha falyataharra lailatas 27 ako koni mamin kira kibilatul qadri nyini kiga nyini tlemogan wolo vla kon lala wari sabi ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ni manya kibilatul qadri nyini anyini tlemogan wolo vla kon lala anyo hadisa e obe hadisa were be tuni o mina jona obe mina obata tubun samitla aliku ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko faltamisuha fi tasi'ati was-sabi'ati wal-khamisati rawahu Bukhari kala kira ko sallallahu alaihi wasallam ay lailatul qadri nabanyini aya nyini tlem wan kono to kon lala aya nyini tlem wan wolon fla kon lala aya nyini tlem wan duru kon lala ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam koni mo mi manya kiba nyini kika nyini o kon lala ali sabere be tuni kada ka min ba fo ka be ke tlem wan wolon fla kon lala mo chama ba fo tumarlo ko dalu tubulo dalu bobolo me hanna soro dalu kacha ufana kon sinsine me doka kada ka arisa minera kabo jon la ubay bun kab ko ako lailatul qadri ko aliba don abe domin kon lala ako wallahi alladhi la ilaha illa hu ako min kalim masala masami ni masaberete fona kerare ako innaha la fi ramadan ikaro ko lailatul qadri abi sungolo kon lala okoro mo mi ba foka be san kuma be kon lala ayolu ko kuma genga boy folo
ako abe sungolo kon lala ko lailatul qadri ka boke ako yahlifu ma yastatna ay kalifen la mimbe keren ninke ka ton bola atlalo la mu defo ako wallahi inni la a'lamu ayyu laylati konni ba don wallahi lailatul qadri nyemwe hiya mbado femindo ako hiya laylatu ko ide suye ko allati amarna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kira sallallahu alaihi wasallam anya maria sumin kon lala bi qiyamiha ka fukanga jo ako hiya laylatu sabi'i wa 20 kodi tlem wan konontoy arawa muslimin ati sainati donc ali koni bolo mugan wolon vlado fentaje atla ka mun fatukuni ko katla atamation fana yira lala wa amaratu hakana tamasiyo an tatlu ash-shams kutlebe bo odon fi sabahati yawmiha odon duguseje kasrat le jeleno la shu'a fiha ko fentet lina fariatala donc ali ba yira ka fo ka be ke mugan wolon vla kon lala dalu be mo bolo min ba fa be ke mugan wolon vla kon lala mais ni dalun be fara nyonka anga nyini tle talama kon lala o be lafiya ni mi ko ka ba ke tle mugan wolon vla kon lala anto jalagi mais ijija parce que baraji bari forala ni tle mugan wolon vla nyana ma ka wajulu ni fon kala kana nyina tle tanto en fana ko iga wajulu bo kala iga ba on fakala iga saraka bo bon kono mais tle tanto fana iga na nyino fana ko kadaka muna afara doko abin kono doka abin kono comme iga na resiki ta iga perdi donc abela jelenke comme ate fenchien te talama anga ke anga konzere ta kama ka baraka kon lala parce que ni hadisan faranyonka iba ka fo akera dola ala kira tilira sallallahu alaihi wasallam ala kira sigora ka lailatul qadri ko sanji be kana ko asella o yasro bo asuyula bogola odun utma lailatul qadri ko benatel mo kilinema hadisa wala kali bo ni hadisa werebe to an aisha radhiyallahu anha ni hadisa min alaka bo ala kira la aisha la ala talaka jinga bo aisha ma ako anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kigaro ko ala kira ka ala talaka kira قال أكو تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان كلا كراكو صلى الله عليه وسلم ناوي ليلة القدر نيني أي ليلة القدر نيني وتر كون لالا وتر يموي وري امبيروي نوبا فو بمانا غانا كو يليغي بمانا غانا لو بافو كو يليغي ويانغا كاي ngwo mo ba foti ori witri imper feminine sekatla kadaka aforaka bitle talama kono doko mugan wolonvla doko mugan saba doko mugan duru doko mugan koronto bo be witri alake awsa gani arsain na kerenkere rawa bukhari nanai kako alake rako sallallahu alaihi wasallam nya wele kadri nyini aya nyini witri kon lala bo ni mo mi te fegatle tambeke ni witri kon ske ibe bele la to kadri ma kadaka mo witri mu tle mugan kele ibe jije bo blega programme na tle mugan kele ibita nyini o kon lala tle mugan fla o daiga usino na kadi tle mugan saba wuli kata misirla ikato kerengere tle mugan nani o daiga usino tle mugan duru wuli kata misirla tle mugan woro sino tle mugan wolon fla tamisirla tle mugan segin sino tle mugan kononto tamisirla ni o kan go ibasoro abe comme Allah taala dawa kamari lailatul qadri chesiri bagat mari ma min mon so fo chesiri bagaw tle tabala man ya chesiri bagat ma na Allah taala to lailatul qadri bla damne la bet mo nyin ndro ki la fi ala bana mais c'est ça comme abla la vandila chesiri bagaw de taru donc amise ka min kala an chesiri an lailatul qadri nyini ayeni feminin fo o bayira ka fo ni mo mi tle mo wani kele tle mo wan saba tle mo wani duru tle mo wan wolonvla tle mo wan konto ni yo kan ke ba nyana masoro donc ambe kuma mi foni lailatul qadri nyini ka donc orini inshallah wala kambe sawaba ma aywa alhamdulillah mbade tv shirfila la jabaw wati corona na nyonte adatura fendola antum ba fa akulu wala nga walil hadith baqiya baro tobe inshallah ni ala yeshudi sigida waro la bino wala noye adatun turala ka fo shutan laban kono itikafu be imra fene be antum ba fa ko wala nga wati corona
an tɛna se o ma tuguni o la Sheikh Mahamadou Gaynla an bɛna a ɲini fɛ i ka kumakan laban an bɛ nin sigida in kuncɛ ni yɔrɔ ani ka dugawu don. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Kumakan laban min bɛ ne bolo ne bɛ a ɲini Mali kɔnɔla mɔgɔ ani Mali kɔkanna mɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'i mago don i ka diinɛ la. Alakira ko sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Ko ni Alahu taala ye maa min laɲini ni hɛrɛ k'a b'i la faamuya diinɛ la. Diinɛ faamuya tɛ ko fo n ka kalan kɛ jagoya la ye. Alahu taala ko fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. K'an ka dɔnnibagaw ɲininka fɛn na an tɛ fɛn min dɔn. Donc an bɛ dakuru ɲɛ kelen min fɔ an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo maa ma bɛ Mali kɔnɔ ani maa ma bɛ Mali kɔkan. An b'a fɔ ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ala k'an bɛɛ sigida wɛrɛ ma. Alhamdulillah, an baden TV Shirifila lajɛbaw kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min nin tun ye an ni an karamɔgɔ ye Al-Ustaz Al-Fadil Mahamadou Gaynla. A tun nana walanda min walawala an ye o ye ashura awakir su tan laban. An b'a deli Ala fɛ Ala k'an kɛ a tɔnɔbɔbagaw dɔ ye. Suba minnu fana fɔra a kɔnɔ n'o ye Laylatul Qadri, Ala kɛ an bɛn an ma an bɛna baara minnu k'a kɔnɔ Ala k'olu fana kɛ bato minɛlenw ye. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la nin sanga in na ka foli la kumaba di an ka sababu ɲuman ma Sayyid Sharif Usman Madani Haidara, ale min kɛra nin baara in bɛɛ lajɛlen sababu ye ka nin teleso in dayɛlɛ an ye ka sunkalo belebele in ɲɛnamaya. An b'a fɔ k'aw sɔgɔlen don TV Shirifila la a tɛ fɔ aw jigi kɔ nin kalo belebele in kɔnɔ fiyewu. 24 heures sur 24 heures su ani tile fara ɲɔgɔn kan a dayɛlɛnnen don aw ye k'aw ka diinɛ bilasiralikanw di aw ma. Tafsiriw bɛ o la, aw kan ka su ɲɛnamaya ni nafila minnu ye o bɛ o la, k'aw bilasira ni kira ka hadisa ɲumanw ye olu b'o la, wajulu kɛnɛw b'o la, ziyara kɛnɛw b'o la, minnu ni i sɔgɔlen tor'o la i bɛ bilasira. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ sigida wɛrɛ Ala k'o yira an na wa shukran lakum fi amanillah.